Qu'on aura comme ça. Aujourd'hui, position chi. Macho. Ça va. On est Non, comme ça, c'est bon. Mena. Fatou, tu es là, là. Joli. Kajo. Mbusa. Bariya alai. An bi ke ni yɔrɔ fan bɛɛ e min ye ni kɔrɔmuso la an taara plainte don i kama polisiso la polisiw b'i nin yɔrɔ fan bɛɛ ko n'an ye dɔrɔn ko b'u wele dɔw fana na sonya de la mɔgɔw ka so kɔnɔ. I kɔrɔmuso ka fara a ma k'i tigi ma sigi yen nɔ i y'a fɔ ma ye a ma k'i tigi wala ma i kɔrɔmuso tɛmuso wa muso min kelen ta yɛrɛ ni ala ma k'i tigi la. Ne t'e lamɛn o ye ne t'i lamɛn a bɛ taa nin kuma tɔ kɛ polisiso la. Na mɛ sa ka ko k'i tigi fɔlɔ joli kana mɛ i bɛna a tɔ f'i ye pour que i b'a faamu joli kana polisi wele sa na mɛ sa kana nin ko k'i polisi ko sa joli kana ko k'i polisi ko sa. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Monsieur Namouri. Oui, c'est mon conseil. Comme il a déféré, mais il a repoussé, il a la kofela. Kada ere nyumayam nge sigidai. Alinu gouvernement konana e nyumayam nge. O kama chenre la neki déféré tanchuala. Non. O masega benema wa. Ima ete bini na namasongi to demzonon bulu. Ngere njija. Kurge mesega nseko ke chumna. O sababu ya borega nyumade lare. An filɛ ni yɔrɔ min na bibi na polisi denmisɛnninw olu bɛɛ y'u ɲɛma da e de fɛ walasa k'u bɛ se ka kɛ e ɲɔgɔnna ye a yi ma dɔw ka di o mɔgɔ sɔrɔ man di san dɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ o ni baasi t'a la an ka deli a la n ka tɛmɛ ne yɛrɛ bɛ yɛrɛ fo i ka ɲuman la depuis ka nɔ i b'i bonya i ye n bonya wa i m'an to denmisɛnninw bolo ka traité cogo dɔ la. Hali n'a ɲini fɛ fɛnɛ n nana ni fini min n'a ɲini fɛ n bɛ se ka fini wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ y'i jɔ o bɛɛ kɔrɔ donc vraiment a diyara n ye kojugu ɲɛnɛmaya kɔnɔ fɛn dɔ don ne bɛ ɲuman kɛ ala de kama quoi sigida la ne yɛrɛ tɛ sɔn yurugu ma mais kɔfɛ cɛ min dɔn e kɔni y'i seko bɛɛ kɛ i kan ka fɛn fɛn kɛ i y'o bɛɛ kɛ ni n kan ka défilé n'i y'o bɔ a la alhamdulilayi n y'a lajɛ t'a la baasi t'a la mais n fɛnɛ ye ci bila an ka mɔgɔw ma minnu kɛra komi n ka baaraɲɔgɔnw bɛ yen. N'ala sɔnna n'u nana tiɲɛ min dɔn ne yɛrɛ tɛ yurugu mɔgɔ fɛ a tɛ bila n ka so wa n yɛrɛ t'a fɛ tiɲɛ min dɔn. Monsieur Namouri tiɲɛ na an m'o dɔn i la hali ni min yɛrɛ bila o bɛɛ fɔli la i ye ko ye fo ko ban an b'i ka kɛwalew dɔn sigida la an b'u dɔn baarakɛyɔrɔ la i baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ b'i dɔn o de kama an tɛ se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma. Hali n'a sɔrɔ wari min tunna a wari ka ca an b'a dɔn i jogo tɛ an b'i dɔn komi i ka mɔgɔ dɔw bɛ nali i ko olu bɛ caman kalama ko in na olu bɛ se k'i lajɛ o yɛrɛ de kama n b'a kɛ cogo bɛɛ k'an seko ni n damayira k'i ye i déféreli ka se k'a bila kɔfɛ la yanni o mɔgɔ ninnu bɛ se yan. N'olu sera Monsieur Namouri an yɛrɛ bɛɛ hakilila tigɛlen don n'olu sera tiɲɛ bɛ dɔn nka baara ye baara de sariya ye sariya de n'o y'i ka baara kɛ ko mana kɛ cogo cogo i b'i ka baara de kɛ fɔlɔ yanni a ka ɲɛdɔn. Ayi n'a danna k'e kelen ma ne b'a dɔn i seko min b'a kɛ wa aw caman bɛ ten a fɔra polisi caman a y'u caman kabako mais n b'a dɔn u nɔ tɛ quoi mais ne dɔrɔn tɛ minnu tiɲɛ bɔlen don dɔrɔn i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ quoi mais fo seere ka na
Donc même on bardo, on a une boire comme quoi. Ou à tiens donner la sonne parce que nous nous manquons marqué à la gamme. Ok. Nous quand on a sérieux donc tiens le temps à la vie. Nous sérieux. Comme il y a pour la sonne. Nous la sonne on essaie parce que il est temps de dire moi c'est son à la fin. Ah oui tu m'as qu'à mais tiens le donc quoi. Nous la sonne. Anga foli nanga wale nyumandon be laidu kanumbago na laje jamon bela jeli ame aketu nyini ke au bela jeli fe nyanama ya kono ko bena wakati de Typhoon officiel bi anya la nyini ke ka bonya masekin ke kada kan jena tike kono anga na amogo nyogo ka saya doma kono ka soro ku umagutu foje bi amena anjo ya ronina ka wala nyuma donc en balmao ye ola me aketo ni ka ubela jeli fe anga jeka ni la jenyo fe ni bana aka laidu épisode 45 a film tobi blawiye merci aketo benika soli ala Mohamed. Yeah, this is for you Typhoon, le Yoro du cinéma africain, spécial Makura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent, tu as su nous guider. Malasta. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière une vraie chance. Batoma ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regarde briller, amour jamais effacé. Malasta, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malasta, Makura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Nana Badiyada et Madonko Djenye Djiriye a pleniye Malasta, Typhoon Benin des filles. Malasta, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malasta, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'affiche à tout Sangaré. Ah la grande, merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Typhoon, le Yoro du cinéma africain. Yeah, this is for you Typhoon, le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent, tu as su nous guider. Malasta. Avec Ibrahim, Bijou et Baba en avant. Il faut qu'on la laisse là, c'est une bonne. Quand c'est quand c'est
Bina posa sana tatu kwa après mi wele. Mi ya passé bati maga. Nya fie kana sia sa ti lo ka ja segi no na mo mi chi no na mi ka gi wele. Ile mo me ya. Kambe. Monsieur Namouri. Oui. Ibarage nyogo mono me mishona. Oui. Ngere dale mala. Oui. Ngere dale mala nulu sira. Non, là, c'est le moment où c'est là, comme ça. Oui, bébé, dia. Nga, aman so. Oui, ma fille. Ça va. Monsieur Namouri. Oui. Tu m'excuses. Oui, oui, je sais. Comme ça, aman so. Non, bah, c'était du monde. Il est dans des mains avec ses gagnants, voyez. Non, c'est Atena bogon. Etena ka. Non, atena. Oui, etala lo kuma fo abena boa. Aïe. Fanan fo sa ti mai dare. Ne ta ba ma droge. Ne ta ga to ala ne ta. Nous manquons. Nous manquons. Donc moi nous manquons là beaucoup là. Nala sona ma fara ke me garder. Different go borala. Aborala. Nala gaji. Yani to Papa, nega mi shwera bulmi. Ai, wala ne ta to ala ne ta to. Ne ta to ne ta to. Alhamdulillah. Apa sulit? Kau nak arah ke masa? Ni, usia ni position chi. Bacio. Ay, sama. Ni hati. Nak tahu berapa? Terima. Kau misalnya sibuk nanti. Wala ni Dima. No, s'il te plaît. Aïe. S'il te plaît. Non. S'il te plaît. Appelez ni te couler la tête. Ni te couler la tête. Aïe, ça va ça. Ne ma femme là. S'il te plaît. Non, s'il te plaît. Non, s'il te plaît. S'il te plaît. Mais tu es quand la buée, ni même pas blanc, mais tu es quand mais il faut aller toi. C'est ma fille. Et même pas blanc. Non, ça va, ça va. S'il te plaît, comme ça. Non, assieds-toi. Allez, pour nous. Non. Allez, pour nous. Ça va, ça. Alhamdulillah. Masih ke punya ni pun. Essaye de mais non, s'il te plaît, je sais, mais à femme. Et voilà, à demo famille à ma c'est pas possible quoi. Je sais, mais essaye de comprendre, s'il te plaît. Idari. Il faut te casser ta tête. Amita no. Ni da ko bogene. Ajutala. Non. Ana kilu retini on fait ça sabali ne fani ideri. S'il te plaît, t'as une petite malchance. Nani bilawe.
Non, j'ai réussi là. Il va se amener une offre de Non, ma blanc, mais cher comment il a. Mais cher comment il a. Commissaire.